بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وطب قلوبنا بالقاسم محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أمبل ما شرف لا تفيلا جبا وموبيلا جنفون إسلامي كفولي نوي على كيشنا كهنا كبركة أمبلا وتعالى دليل على كوكا أني أو بلا جلنا بو أو بسم الله كوكرا أو كجم كان حكمكم نوي دين بروي دين برومي جم كينا بولي كسكرمو ما أني كرمو بسم الله ولا سك بروكي ني ويا دين كنا فنونا bi an kaleme ka an karamo an yan janyo an ambal make bismillah kenen kon nala minte ma dugule an kenen kon tuni an ay jamu kan dama make nyon fe no e docteur Banzoumana Traoré anya fo o ye kateme doctorat babulo étude arabe la no e arabe kan kalani ay aka kalan famba ke oka annabina je ka baroke dine kuna fundola ngayana ngado an baro kono men karamo bismillah ka fa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شكرا على الدعوة. دكتور أمبي يفوكي ولا نيمانو إيكا disponibilité la wati nanga wele serima ibina kanga wele jabi kana kuna foni nafa maundi ama ani anfleba obe siga nafa soro ala chuga mina biame feka kuma walanda do kamin nafa ka bon kosobe anga do kun temenen barula an kuma na nyogon deme islamia kunala ina fo kalo temenen do la gouvernement ya sigi senga kalo do togoda no mo docteur ko ñogon deme kalo an kuma ñogon deme ka o ñogon deme kelen hukumu konnala halibi politique do be jien kono bi jien fama bebe ka barake min konnala no fantanya keleli la lutte contre la pauvreté o fantanya keleli o ni bi ko balay taso islamé barabake ala kateme mo be ka islamé la de directement ou indirectement voilà donc islamé barabake ala kateme anga baro mi ngambi o islamé barajumeke fantanya keleli la nga nyingali folo nangu fantanya fo mo wore ka fam fantanya femi fantanya re muni ani kololo jumbe fantanya la alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin ambe alatano ka barkada ka wore fo ka dine barala yan wole kana kene ka jaranye baro mo fena bambolo bi baro na famado ko sebe ya fo chumina haramadiya foite ko silama ma kumala gele na bankwa bi je kono na ya takada silama ka minzarula ka takalaje silama ka flelila na me solution surala donc o gele do mu bi o fantanya mais yana kan da do fantanya la fanga do afo fendo rebe no wa fo mako al maqasid at tashri'iyya aw maqasid ash sharia silama ya ka sharia min bla objectif dore bala bi dore bala o bi nanendo kaseka adamadiya ka hadamadiya gla bolo dimension bela jelena rato anan hadamadiya makota ka ulaje akoni makota iba soro anga besoin clair no kata clairement saba besoin de obey wa folma les besoins fondamentaux no te adamadiya ka hadamadiya te dafa ama fo mako darurat au besoin de non ok dourie udama au kofe aynana ko besoin de folma ko les accessoires el hajiyat ya fam donc aramari akani usoro mais nous musoro fene ate fouy tien ka demande akonna la ate fouy boika intégrité physique là ya fam on besoin ça bana njuma nous va former ko tahsiniyat oui ami famu les luxe il y a des mobilités qui sont absolument au lieu besoin amélioratif ou des donc ni ni besoin ça va t'accaler en adamade fait on fait namba baraka te bon qu'on là c'est ni classement de nos mo ta femme ko mais ni ya funyana mo les pyramides de Maslow oui Amérique donne barabado ay adamade ya besoin ta ko claque c'est faut que ma duruma donc ni yo tako laje iba so o duru bebe nyon so ron kon nala donc si ça a un besoin foreign là nous et les besoins nécessaires fondamentaux hadamade ka hadamade ta monko oui hadamade ikanga dines do hadamade ikadine kanga makara hadamade ininkum akanga makara hadamade idambe ani ibora femno na kanga makara adamadi ihakli o kanga makara wa nan nay alaba o adamadi kan nafolo
bon n'a ya jateminɛ ni fantanya ye hadamaden sɔrɔ a bɛ fiɲɛ bila nin bɛɛ lajɛlen na a b'a to i ka diinɛ i bɛ siga i yɛrɛ la parce que fantanya bɛ se yɔrɔ dɔ la hadamaden f'i bɛ sika est-ce que e bɛ ka ala min bato a tulo b'i la wa i mana jɔ seli la i jɔ ko 2 seli o i jɔ ko 3 seli wa ordonnance dalen b'i bolo balo tɛ so kɔnɔ i b'a kɛ cogo di a bɛ siga don mɔgɔ la donc o de b'a to fantanya kɛlɛli bɛ kɛ wajibi ye anw ma a bɛ kɛ wajibi silamɛya ma a bɛ kɛ wajibi silamɛw ma parce que besoin nécessaire de 5 min fɔra nin ye n'a ni fantanya nana a bɛ fiɲɛ dɔ la alors que o de ye adamaden de ka hadamadenya sinsinna ye donc o la an b'a fɔ sa fantanya yɛrɛ ye mun ye hadamaden i tɛ se k'i dumuni da sɔrɔ i yɛrɛ ye i tɛ se k'i donfini sɔrɔ i yɛrɛ ye parce que wari t'i kun ka se ka don o la a ye fɔ o de ma fantan mɔgɔ min b'a fɔ sini n b'a kɛ cogo di sɔgɔmada na ta sɔrɔ la tilegan na ta n b'a kɛ cogo di o de fantanya donc kɔlɔlɔ min b'o la an y'a da fɔ sisan k'a fɔ a bɛ nɔ bila an ka hadamadenya yɛrɛ taabolo la denmisɛnw tɛ se ka kalan kɛ denmisɛnw tɛ se ka furakɛ ka ɲɛ yɔrɔ n'o kalan ma sɔrɔ furakɛli ma sɔrɔ hadamadenya bɛ lafu donc o ye fantanya kɔlɔlɔ dɔ a bɛna nin kɔlɔlɔ wɛrɛ jumɛn ye tuguni fantanya de b'a to mɔgɔw bɛ wuli parce que u ma sabili sɔrɔ u ma wasila sɔrɔ u ma sira sɔrɔ u bɛ wari sɔrɔ cogo min na u bɛ don sira kolonw na sonyani b'o la binkani b'o la ka marifa ta ka taa i da mɔgɔw ɲɛ sira la ka sira tigɛ mɔgɔw ɲɛ fantanya de bɛ adamadenw pousser ka bila nin bɛɛ lajɛlen na n'o dun fana nana kɛ a bɛna kɛlɛ wuli jamana kɔnɔ ni kɛlɛ wulila jamana kɔnɔ fantanya tɛ ban a bɛ dɔ fara fantanya kan dɛ musow bɛ tɔɔrɔ denw bɛ tɔɔrɔ i b'a sɔrɔ fɛn minnu bɛ yen les services sociaux de base olu bɛ interrompu donc n'o kɛra ayiwa a tɛ foyi bɔ fantanya la mais an bɛ coron ka taa fɛ de donc nin ɲɛfɛ silamɛya tɛ se k'a jɔ ni a ma dɔ fɔ a la o de to silamɛya wulila k'a bɛ fantanya kɛlɛ parce que a ko minnu b'a la a ka bon kojugu siga t'a la fantanya kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ an da sera a kumabɔ waati na cogoya kama an bɛ taa ɲɛfɛ an ka ɲininkali filanan karamɔgɔ fantanya yɛrɛ munna fantanya c'est à dire philosophie jumɛn bɛ fantanya munna fantanya kɛra yen alhamdulilayi n'i ye nin ɲininkali fɔ mɔgɔw bɛ u hakiliw bila ka taa yɔrɔ jan ala ye fɛn fɛn dan a b'a sɔrɔ 2 don tasuma bɛ yen ji bɛ yen a b'a faga donc o de kosɔn a ye fantanya dan ka faamaya dan a b'a fɔ an ɲɛna fɛnɛ faamaw ne ye kalifa de da aw ma aw kana yaada dɛ innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna ala de b'an dɔn ka tɛmɛ an yɛrɛ kan a ko n'ale ye wari di a ka jɔnni ma jɔnni bɛ taa yaada a ko jɔnni ma i kana yaada ne ye fɛn min d'i ma kalifa de don fantan fɛnɛ a b'a f'i ɲɛna fantanya min n'a dar'i kan ala ka lajarabi de don ala bɛ a fɔ an ɲɛna kuranɛ kɔnɔ ko fantanya bɛ se hadamadenw ma yɔrɔ dɔ la f'u b'u denw faga fantanya ɲɛ siran ɲɛ a b'a fɔ u kana kɛ garisɛgɛ b'ale ala de bolo a b'a di mɔgɔ ma mɔgɔ min ka d'a ye donc o de kosɔn an bɛ dɔ bɔ fantanya la de sinon ala yɛrɛ ka hikimatu kɔnɔna la fantanya tɛ se ka ban dugukolo kan parce que ni fantanya banna dugukolo kan faama tɛ a dɔn a bɛ ala sɔrɔ cogo min na ni a ka nafolo sarakati bɔlen ye fantan fɛnɛ n'o fana banna dugukolo kan jini de bɛna miiri ne bɛ bi la bi jɔn ala tanu ni ye bi sɔrɔ bi n bɛ sini sɔrɔ cogo min ala y'o nɔgɔya ye mais ala tanu n bɛ dugawu kɛ fɛnɛ mɔgɔ min y'a jan ala ka nɔnabila d'o tigi ma donc ni a bɛ tawazunu dɔ de kɛ équilibre dɔ de créer société kɔnɔna la mais mun ka jugu o ye fantanya jugu de ye donc an bɛ wele k'an ka fantanya jugu de kɛlɛ o de kosɔn bi an bɛ kalo min yɛrɛ la n'an b'a laban na mois de la solidarité et de lutte contre la pauvreté an ka jamana y'a ta k'a sigi diɲɛ kɔnɔ fɛnɛ le 17 de chaque mois d'octobre o fɛnɛ dédié don fantanya kɛlɛli ma diɲɛ kɔnɔ fɛnɛ les objectifs millénaires de développement mais ale banna bi ale kun daminɛna 90 ka na ban 2015 a ka objectif fɔlɔ ye k'u ka fantanya in kɔngɔ kɛlɛ an bɔr'o la an nana objectif de développement durable la n'o ye ODD ye a fɛnɛ ka objectif fɔlɔ ye mun ye k'u ka fantanya
kɛlɛ donc bɛɛ sɔnna a ma k'a fɔ fantanya kan ka kɛlɛ donc o kɔnɔna la an b'a kɛlɛ ni sira jumɛn ye silamɛya y'i jɔ ye kosɛbɛ donc an bɛna don o de kɔnɔ i n'a fɔ i da sera ma diɲɛ tɔnbaw bɛɛ programme caman bɛ yen nɔ jamanaw bɛɛ ka politiki bɛ yen nɔ bɛɛ ka fɛɛrɛ dɔ b'i bolo fantanya bɛ se ka kɛlɛ ni sira min ye an dun y'a fɔ an ko koba o koba bɛ yen nɔ fo k'a sɔrɔ silamɛya de kɔnna ka solution di a la bɛɛ bɛ tali kɛ o la min y'a i tilen ka taa min mununa sira wɛrɛ ye ka taa silamɛya ye solution jumɛn di an ma fantanya kɛlɛli la alhamdulillah silamɛya ka solution a ka nɔgɔ kojugu n'an y'a ta k'a jateminɛ bi lajɛ i b'a sɔrɔ ONG de wulilen don i b'a sɔrɔ fondation de wulilen don u bɛ ka taa wari ɲini mɔgɔw fɛ ka na u kana fantanya kɛlɛ a bɛɛ c'est des actions ponctuelles o dɛmɛ bɛ se ka laban wa a dɛmɛ tɛ laban mais n'an nana ka silamɛya ka solution ta k'a lajɛ a ka solution fɔlɔ ye jumɛn ye o ye fantanya kana mɔgɔ bila k'i b'i sigi ko se tɛ n ye k'i tɛ wuli ka dɔ kɛ silamɛya b'an su a mana gɛlɛya cogo o cogo wuli ka baara kɛ garisɛgɛ bɛ ala de bolo sababu b'ale de bolo ni wulila ka sababu ɲini ale bɛ sababu nɔgɔya i ye donc baara o ka gɛlɛn silamɛya ma ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye o de b'a to ko mɔgɔ min bɛ taa baara kɛ ani mɔgɔ min b'i sigi ala bato la mɔgɔ min bɛ wuli ka baara kɛ a ka di ala ye ka tɛmɛ ale bagotobaga kan parce que e min b'i sigi bato la i b'a sɔrɔ mɔgɔ de bɛna di e ma ni mɔgɔ mana d'i ma don min na t'a sɔrɔ mais mɔgɔ min bɛ wuli ka taa ɲini o ka di ala ye ka tɛmɛ e kan o fana y'a dama kuma ye o bɛ se ka développer kɔfɛ n'an bɔra o la n'i ye silamɛya ka sariya jateminɛ i b'a sɔrɔ an bɛ jurumu caman kɛ an bɛ ko caman kɛ n'a bɛ fɛ an ka jurumu ninnu yafa a b'a fɔ k'an ka sarakatiw bɔ o sarakati ninnu fana n'an b'a bɔ kira bɛ nasiha dɔ d'a ma iza a'taytum fa aghnu ko n'a ye sarakati di mɔgɔ ma a y'a to a tigi ka wasa n'a ye a ye caman di ka dɔrɔmɛ 5 ta k'a di sarakati la ka dɔrɔmɛ 20 ta k'a di a tɛ foyi ɲɛ a tigi ye n'a se b'i ye ka 100 ta k'a di dɔ ma a bɛ se ka jagokun sɔrɔ a yɛrɛ ye a wuli a fɛnɛ o don ale bɛ bɔ koron kɔnɔna la ale bɛ bɔ sɛgɛn kɔnɔna la a bɛ baara kɛ donc o ka fantanya bɛ kɛlɛ an yɛrɛ b'a fɔ zana la yanni i ka mɔgɔ degi jɛgɛ dun na i k'a degi jɛgɛ mɔni na silamɛya ka solution sabanan ye jumɛn ye o ye arkanul islam khams o y'o dɔ la kelen ye wa ita'u zakat k'an ka jaka bɔ philosophie min bɛ zaka kɔfɛ o ye k'a fɔ adamaden y'a fɔ kuma daminɛ la wari min b'an bolo nafoloma fɛn fɛn b'an bolo an ka cɛ a m'a sɔrɔ an ka muso kisɛ kɛ a m'a sɔrɔ mɔgɔ joli bɛ yen bi ko o bɛ fangala baara kɛ wari t'a kun mɔgɔ joli bɛ yen bi ko sigilen bɛ sumaya kɔrɔ nafolo bɛ nin kana a datugu donc a garisɛgɛ bɛ ala de bolo donc ala y'o kalifa min d'i ma ale ko ale ka hakkun ma'lum dɔ de b'a la e m'a ye ala bɛ kuma hadamaden ma ko hadamaden ka ko ye kabako ko ye dɛ kulikali insanu halu'a ni hɛrɛ y'a sɔrɔ ni tɔɔrɔ y'a sɔrɔ i b'a sɔrɔ a bɛ siran a bɛ yɔrɔ bɛɛ kɛ mankan ye mais n'ale hɛrɛ d'a ma a b'a bolo kuru yakunu manu'an mais ala bɛ mɔgɔ jonu sama ka wo la illa almusallina fo selibagaw ni mɔgɔ minnu selila mɔgɔ minnu y'a dɔn fɛnɛ ka fɔ ko olu ka wari la fi haqqun ma'lumun liman lisa'il delikɛla wal mahrum ye jɔn ye fantani donc o hakku ni o de ye zakatu ye donc silamɛ bɛɛ n'i limaniyara ala la ka da la donc i kan ka nin baara kɛ mais an b'a jateminɛ bi arkanu ni a tɛ ka labaara parce que n'an ye wari sɔrɔ bi an bɛ miiri mun na fɔlɔ an bɛ boli ka taa ziyaratul hajj البيت العتيق أكاين كسبة لمن استطاع إليه mais o kɛrɛfɛ an ka hakili to jaga la parce que i bi k'o wari min ta ka taa hiji i b'a sɔrɔ dɔ bi i kɛrɛfɛ i ka so kɔnɔ ou bien i kɛrɛfɛ ala ka sini dara ka taa bolo n'i y'o ta ka d'o ma k'o bɔ sɛgɛn la i bɛ baraji min sɔrɔ ɲɛfɛ o baraji kelen b'i ye donc f'an k'o de jateminɛ donc
ne ala yakura ayam jigi ko zakatula afo inma as-sadaqat lil fuqara wal masakin wal amilina alayhi wal mu'allafat qulubuhum wa fi riqab wal gharimin wa fi sabilillah wa ibn as-sabil faridatan min Allah wallahu alimun hakim. Abin mo sheki ne fo ko jaka kan aduma mais mo sheki na an kuma bina se mo fla doronema oye fantan ani mun kan zakatu barake parce que kuma dore bo ko fe aujourd'hui ami biklemina na kila jamana be se ka barake pour que ka institution de zakat blasenga ministère de bambolo mun yesino dinema ministère de nye bambolo mun yesino do war ko temesrama ministère de l'économie nous fla mano bolo de nyoko mabbi ka institution no sigi pour le zakat c'est là fama warti be fanfa ni bi zakabo e ka blakana nous ya franyonka donc institution mana sigi fo mo gore ka kemu baraka kono o mo amolo soro wala amilina alayha donc nous le so la kono sans que autant flawe barake oui zakatu franyonka parce que mo ko samonte kelenye de e ka san yele manabi ni nga san e ka wari san yele man abde pay war ni sabu soro domina donc no kera yo soro wari bina kuma be ni warna na olbe barake obseka d'autres so jonay obseka kalanso jonay parce que anya fo ni kene ma soro baratsa ke ni kalama ke baratsa ke donc d'autres so jora ambi muna sambi asras maladie am soko dado da yele c'est la même obina ni fura ye kemeye abo fo zakatu be bi ulon vla tala e be bi sababo abe fanta no ya mo bolo donc an kan ko bara de kebi no kera anga fanta be ban parce que zakatu gira nano de kama ala ka hakuri do abe mine ka di atikoma avantage du mene bala munum be zakatu di itake kimbi ira itake ko sebenye ibake ka fo misra alanye ne ka dine josen duru nan doredo ina fo miseli chukomina me zakabo chuko me sun chukomina meta hijira chukomina tanga zakabo fane chukola mais bina soro partenaire redo iba ba fo amba di na bi dom na fanga botelela na be affiche ke fo kan to ko dola oluba ke fe ni ne kama mais on ba ke ta fo ala de ko kanga ke c'est une obligation religieuse donc a même fois bi anga almamiu anga wajulu kelaw bara de role ba molobi anga nga bara mike o ka muslimi o fe o ka zakatu ni o ka do bala mo ka sir alanye o ku ka war zakatu bo ni zakatu bo rafene aka franyonka maye do bu ka zakati bo o ba ke enveloppe kono wa tan wa fla ka yala ka di mo ma tina fanye objectif be zakatu ko fe ato barake mais nay institution sigi senga ka war franyonka ami société créer nay les start-up ou bi demena ou wuli nay mi kuma kelen fina bi Europe be sanya la ko Europe be ka ta wari ni rojme bu ka tan ni islam na wure fe islam fama mun be ni waru bubulo bi ore koso finance islamique bi mais abe islam jamana jume kono bi européen ne keno ka ta parce que wari bare ba ko fe ore be ka oluka banku la sauver bi mais yana anka war do luma ko ka banku la sauver alors que islam o be de kuna anga barake o zakatu wari nuno anga frayonka ka se ka islam jamana o bonno wala donc amo wole kanedi o kol do so do be jamana kono bi o be ka finance islamique étudier o ka fam ka fo finance islamique objectif la bala lucratif bala mais non lucratif na bala o non lucratif ni ani lucratif ni fa fla be ka dama kenye o ka tawazunu ka kunu équilibre ka kunu nonti no kera fantan ko juguni abe buin ni zakatu dira mo manyina million kele million fla million saba ke e masika ko ki yere e ka don c'est la même fin folom fo kan awul ka joga baraka eto mohola donc on rebat en bas fo benyana be ka wuli ka baraka garzige ala bolo flana e munye anga sigi kala je institution des zakati be ka sigi se nga to nga jamana kono nya fi na kuma kono la ministre mu nyesino dine koma ministre nyesino kino ma o se ka baraka nyon fe bi pour que nim bara mi se ka sira soro
ka mɔgɔw ka zakatu fara ɲɔgɔn kan ka kɛ fɛn inshallah nuni solution na belebele ni nunu développera ka baara kɛ n'u ye hakila fantanya a tɛ ban ala ye diɲɛ da y'a fɔ cogo min na faamaya ni fantanya de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ a tɛ ban mais gɛlɛya jugu min b'a la fo k'a fɔ n b'a kɛ cogo di sini wala ka jɔrɔ hali dabalo la o caman o bɛ nɔgɔya an karamɔgɔ waati na cogoya kama kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo kuma kuncɛ kuma min bɛ n bolo o toujours welekan nin ye n'an ko hamdar ala la k'an limaniyara an ka diinɛ ye baara fɔ k'an ka kɛ cogo min na an ka kɛ o kɛcogo la n'an y'a kɛ o kɛcogo la degun caman b'an bolo bi an bɛ bɔ a kɔnɔna la degun caman bolo an bɛ bɔ a kɔnɔna la diɲɛ kɔnɔ mɔgɔw bɛ ka baara kɛ bi hindu wulila tellement que i b'a dɔn hindu ka ca ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen bi fantanya digilen d'u la mais u ye conférence k'u fɛ yen u bɛ se ka fantanya kɛlɛ cogo di u ye solution adopté ala asas al-Qur'an wal hadith o ye kuranɛ ye mun fɔ a la hadisaw ye mun fɔ a la kuma ɲuman minnu bɛ yen pour que fantanya bɛ se ka ban o ye baara kɛ n'o ye anw munna anw bi anw tɛ se k'o ɲɔgɔnna kelen kɛ donc n b'o o kuma fɔ an ka wuli k'an jɔ bi an ka fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn ye dɔ sigi sen kan pour que zakatu min ni a bɛ yen a ka se ka organiser bi a ka ɲɛ an ka se ka ekɔliso jɔ n'a ye an ka se ka dɔgɔtɔrɔso jɔ n'a ye an ka se ka société créer n'a ye bi ka o baara di denmisɛnninw ma a bɛ se ka kɛ mais an mago bɛ misirijɔ de la bi mais misirijɔ a ka ɲi mais ni misiri kɔnɔna tɛ fa an ka dɔ bɔ misirijɔ la bi an ka ekɔliso jɔ ka mɔgɔw kalan k'u kunnafoni k'u bɔ dibi la ka se ka baara d'u ma ka se ka baara kɛ ni ala sɔnna laɲiniw bɛ sabati allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim wa tub alayna innaka anta at-tawwabur rahim allahumma rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa zurriyyatihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. An bɛ segin ka an karamɔgɔ fo docteur Banzumana Traoré ni docteur b'a bolo arabukan kalanniw na k'a fɔ ka waleɲuman dɔn ni baro nafa ma in na an y'a yira fantanya ye fɛn min ye a da sera a ma fantanya fana a kɛlɛliw bɛ sen na silamɛya caman k'a la diɲɛ fantan ni naani bɛɛ lajɛlen b'i ka fɛɛrɛ b'i bolo b'i ka fantanya kɛlɛ nka fɛn kelen min bɛ yen nɔ o ye fantanya tɛ se ka ban pewu dugukolo kɔ kan nka fantanya jugu o bɛ se ka nɔgɔya fo dɔ ka jɔrɔ a dabalo la dɔ ka jɔrɔ a denw ka kalanko la dɔ ka jɔrɔ ordonnance bɛ n bolo a fura sanbaga tɛ n bolo caman bɛ se ka bɔ o la baaraw bɛ se ka kɛ de walasa ka dɔ bɔ o la ɔ fantanya fana kɛli sen kan o ye ala yɛrɛ ka kɛ fɛn o fɛn ala y'a dan ka kɛ fila fila de a ye faamaya dan fantanya b'a kɛrɛfɛ fantanya danna de walasa ka faama lajarabi a ka hakili to fantan na fantan kalifalen de don faama la o fana ye responsabilité dɔ de ye faamaw bolo silamɛya ye fɛn minnu bila sen kan walasa ka fantanya kɛlɛ jaka b'o la i n'a fɔ an karamɔgɔ da sera ma cogo min na ani saraka da sera min ma jaka n'a bɛ bɔ a bɔcogo la hali ni fantanya ma ban caman bɛ bɔ a la misaliya la n'an ye an ka jamana yɛrɛ ta k'a lajɛ n'o ye Mali ye nafolotigi min bɛ Mali kɔnɔ bi silamɛ an b'a fɔ silamɛ de ka ca ka tɛmɛ diinɛ wɛrɛw kan ani tɔn wɛrɛw kan o silamɛ fana kɔnɔna la nafolotigi minnu bɛ yen bi o ka ca o nafolotigi kelen o kelen ni san kɔnɔ maa 100 taara ka miliyɔn 3 di olu ma san kɔnɔ maa 100 ka miliyɔn 3 di olu ma san kɔnɔ jaka a ka ca ala fɛ ni san bɛ taa yɛlɛma yɔrɔ o yɔrɔ hali n'a bɛɛ ma réussi à 100% maa 70 maa 80 olu na réussi olu fana na bɔ saraka deli la olu fana na fara jaka bɔlaw kan san na nataw la olu na fara jaka bɔlaw kan donc n'an taara ten san 10 san 20 san 100 caman bɛ bɔ dɛsɛ caman bɛ bɔ dɛsɛ la an bɛ Alahu taala deli a faamu cogo ɲuman ala ka a nɔgɔya ani ye an bɛ segin ka an karamɔgɔ fo ka wale ɲuman dɔn ni walanda nafama in dili la ka segin k'aw yɛrɛ fana fo ka wale ɲuman dɔn aw minnu tun sigilen bɛ aw ka jabaraninw ɲɛma ka diinɛ baro lajɛ ni diinɛ baro tɛ fɔ aw kɔ waati si la jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an bɛ Alahu taala deli an ni aw ye ala ka sigida nataw yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. مثلي